Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye, min ye hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installer. Min ye kurantigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, hôtel Lafiya, ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o carré fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko, hôtel Lafiya ale cogo kelen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafia, référence don. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma, aw minnu ye dannaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuni ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi. N'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na, u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ, n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko ko fɛn fɛn, a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka kotɔ mɔgɔw t'a la, mɔgɔw tɛ min dɔn, k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ dunuya la. Kumu kelen kɔnɔ, a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya, silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma, k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura, o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tuma na, aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu, lakana ni basigi kɔnɔ, Agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la, dumuni lakika sanuma, o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw, olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ, o ka fisa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service, jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ, ale de don. O fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini, a ye weleli kɛ 66 71 37 24, 70 64 99 71. Ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini, u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la, immeuble station Somayafula, Kulukɔrɔ sira da la. O fana, min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye, k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw, Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Yirimajɔ ATT-bugu 759 logement, min ye école franco-arabe Kalifa Kasoge ye, san kelen baaraw daminɛnen kɔfɛ, denbaw y'u ka nisɔndiya yira. Ɲinan sa, min ye jardin d'enfant ye, ani k'a daminɛ première année ka taa bila min ye septième année na, o tɔgɔ sɛbɛn saraw ye 1000 ye kalo kalo sa. Kalo sara kɔni, o ye 1500 ye. École franco-arabe Kalifa Kasoge, ale dayɛlɛkun ye aw ka denmisɛnw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na diinɛ ale taabolo la, diɲɛ ale kɛcogo la. O de la sa, ekɔli karamɔgɔ mafalenbaw b'u bolo arabukan ale ni tubabukan na. Min ye kalan kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na, école franco-arabe Kalifa Kasoge, u kɛlen don ka panneau solaires sigi, ka jibondow fana sigi, yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na. Yaasa k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn sa, a ye boli joona ka taa min ye Yirimajɔ ATT-bugu 759 logement, olu ka sugunin fitinin kɛrɛfɛla la, ka taa aw denw tɔgɔ sɛbɛn école franco-arabe Kalifa Kasoge ale kɔnɔna na. Daw yɛlɛlen don don o don sɔgɔma. Ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni ɲini walima ka se ka taa i den tɔgɔ sɛbɛn sa, nɛgɛjuru sira minnu bɛ u bolo, o ye 91 22. 73 50 89 44 38 88 74 02 93 95 walima 64 15 69 93 école franco-arabe Kalifa Kasoge ale ka laɲini aw ka denmisɛnw ka se ka kalan kɛ nansarakan ani ka se k'u ka diinɛ dɔn ka diɲɛ fana k'o dayɛlɛlen to u ye a y'aw boli joona sabula pilasiw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ. Cakɛda min sigilen bɛ adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali kama Mali la, n'a bɛ fɔ a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel, APDP, u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ u ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paie kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu, u labɛnnen don APDP gilet la, ka APDP badge d'u ma, ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu, a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Paye fɛ. Trésor Paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen, a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ, i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la, i bɛ se k'o scanner walasa k'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲana. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan, u labɛnnen don ni gilet ye, ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ, APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la, bɛɛ b'i ci la, nka baara o baara kɔfɛ, laɲini dɔ bɛ yen, laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila kofɔ. Fatu filɛ nin ye, a bɛ baara kɛ BTP de la. A ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a kofɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye? Kuranfili dɔ tigɛra, sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye, wa a da ma diya mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye, takisibolila don. K'a to mɔbiliboli la, a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli, wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to kasara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye, wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na, nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye, a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka coffret ɛlɛtirikiw fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la, fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye, an ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka sɛrivisiw wele waasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Filɛbaw ni an lamɛnbaaw, aw bɛɛ lajɛlen, aw ni sɔgɔma. Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, maliyɛn bɛ fan o fan, diɲɛ kɔnɔmaa bɛɛ lajɛlen, aw bɛɛ ni ɲankuma. Bi ye araba ye, ɔkutɔburu kalo a tile 15 ye bi ye, san 2025. Falayi Keyita bi yan. ka se k'a bila bɔlɔlɔ kan, aw bɛ se ka a ye cogo min. Anw ka kumaso o tɔgɔ dalen don fulamuso la, Janiba. O y'o tɔgɔ tubabulama kɛ Jani point ml fm ye. Sɔɔni ni Ala sɔnna a ma, Falaye, an bɛ arajoko fana kan. An kɔni ye papiye sɔrɔ, an ta kɛra ko cɛ min ye muso sɔrɔ nka a tɔ tora wariko ye. Ɔhɔ, an ta balannen don wariko la, nka an b'a ko kan n'Ala sɔnna a ma. Sɔɔni sɔɔni arajo Jani maaw n'o fana kumakan mɛn ka fara nin kan. A bɛɛ lajɛlen bɛ taa ni ɲɔgɔn ye, on sont ensemble. Sɔgɔma in na ko gouvernement y'a taabolo falen, Falaye. Taji a sɔrɔli kɛlen don kata 4000 ni solasigi 6 ye. Maa y'a fɔ o don, maa m'a fɔ o don, nka maliyɛnw yɛrɛ de ko k'u jɛra n'a ye, Falaye. O fana ye ko dɔ ye, o fana ye ko y'a la dɛ. Sɔgɔmada in na, an na dɔ fɔ o la. Fɛɛrɛ kura minnu sigira sen kan, lafiya bɛ se ka don cogo min. Premier ministre ale ye weleli kɛ ko kura. Wolomasiri tabaw bɛ baara minnu na, Falaye, ka taa se an yɛrɛ ka dugudenw ka wulikajɔ ma. Sofɛriw olu fana ka welewelemada bɛ yan bi, n'o ye Grand B ye, Sinakɔr. Fɛɛrɛ mun b'olu fana bolo, an n'a bɛɛ lajɛlen bɛndɛgɛmɔ k'a di maaw ma sɔɔni. Falaye, ko min ye Indelimanigaw fɛ yen, maa dɔw bɔtɔ kungo la, u y'olu da disi kan, fɛn fɛn b'u bolo k'a bɛɛ lajɛlen saalo ka bɔ. Funankɛnin san 15 dɔ taar'i ko Moti ba la, ji yɛlɛlen don nin waati in na, Falaye. Somaw bɛ k'ale ɲini soforokunw ni danjɛw la. Ja kamalen, Ala y'a ka kalifa minɛ a la, a kɛra jikansu ye. U y'a janajaw kɛ Motikaw fɛ yen. Min ye Kayikaw ye, farimasitigiw olu ni maa minnu bɛ yen ni olu ye finitigilakaw ye, Falaye. Ee, n y'a f'i ɲɛna n ko Tapa Uri Jalo, a bɛ yɛlɛma don Kayi la. Directeur régional, an b'a fo yan, n'o ye contrôleur principal de police ye, halisa a ka dɔ fara cɛsiri kan. Kayikaw, nin y'aw ka bana dɔw furakɛtɔ ye. Maa maa bɛ yen ko e kɔni bɛ yala yala fura feere wa, Falaye, ɛɛ, bɛn kɛra a ko kan sa. O ɲɛ bɛna sɔrɔ a la. Opération kokajɛ, o de bɛ Tapa bolo nin waati in na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Mali ni Irisi ka bolo di ɲɔgɔn ma san 65, Falaye. Irisilakaw ka lasigiden b'an fɛ yan, n'o ye Goroniko ye. Ale ye baro sigi kɛ o kan ka ɲɛfɔli kɛ. Farikolo ɲɛnajɛ ta na sira fɛ sa, an t'a fɔ sa n ko min ye Marɔku kɔfɛ, Tunisie kɔfɛ, Algérie ani Égypte, Cap Vert, Afrique du Sud, Côte d'Ivoire, Kenya wa, an taara jumɛn de ye? Ah ah, jɔni ne m'a mɛn dɛ. Sadio wa, n ko Joma yɛrɛ tun bɛ tele la kunun, a n'a muso fu fu bɛ ŋuɲa ŋuɲa yɛlɛni kɛ. Ee, Falaye, n'i bɛ se, a ka di balontan na koyi. Kelen donna président y'i fɛ. Ɔ, ninnu nana ka na a jinini bɔ. Ee, Sadio ko aw ma aw tɛ ne dɔn. Falaye, walahi foyi tɛ yen balontan na ni n'i bɛ se kɔ. Foyi namarala o, nin kɛra n na o, an taara yan fɛ o, arbitre ye nin kɛ, i tɛ se de. N'i bɛ se, i ti bugɔ don o don kɔni, o kɔni tɛ kɛ o. Ɔhɔ, Coupe d'Afrique, komi an bɛ t'o de la, Falaye, o kunkun n'a ɲɛɲɛ, an n'aw fana da maaw tulo kan. Nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na han. Sɔgɔmada in na, Falaye, an na ji da ko dɔw sɛnɛ na. Tajiko y'an sɔrɔ yan, nka yanni tajiko cɛ, Falaye, Mali transition a bɔra yɔrɔ jan dɛ. A ma bɔ yɔrɔ jan. Minnu yɛrɛ kun ko k'olu ta ye transition ye. ko u ni maa ti jɛ a la, u b'a k'u sago ye, o caman bɛ yen bi Falaye, u ye ko in faamu sa dɛ. Minnu yɛrɛ ko k'u ta don, n'u bolo b'a la, olu yɛrɛ bɛ ka jɔnko Ala fɔ bi Falaye. Maaninfin, i b'i ŋaniya de siri, nka Ala de taw bɛ waleya Falaye. Kabi ɲɛmaa ninnu b'a fɔ kɛrɛfɛdɛn na ko ko dɔw bɛ yen, olu yɛrɛ t'a faamu, ko nka ko jamana in ka bon, jamana in taasiraw ka ca, jamana in bɛ cogo min na bi, olu yɛrɛ sɔnna sisan ko a bɛ Ala yɛrɛ de bolo Falaye. Nka maaninfin, e bɛ sugandi k'a lawaleya de. I b'a dɔn k'a fɔ ko kabi kuma jan, fɛn min filɛ senna nin ye, a dɔw ɲɛdɔn bɛ jamanadenw na, a dɔw bɛ olu ɲɛdɔn tɛ u la, a dɔ ɲɛdɔn bɛ faamaw la. N'o tɛ, n'i ye Mali ta k'a lajɛ kununko k'a bi lajɛ, baara mun bɛ ka kɛ, yɛlɛma min bɛ ka na dɔɔni dɔɔni, a bɛɛ jaabi tɛ se ka sɔrɔ sisan, nka n'a degun bɛ taa ɲɔgɔn fɛ, f'an ka sɔn o ma de. Falaye, ne kɔni ma maa ye ka taa don alijinɛ na k'i to diɲɛ na yɛrɛ. A ahɔ, n'i ko ko sini ka diya, sinikɛnɛ ka diya, o kɔta ka diya, o fura duman ye sa joona ye dɛ. N'i ma sa, ko bɛ juru b'i la Falaye. Bi an bɛ yɔrɔ min, an ka maaw kan ka ko dɔw faamu, an ka jamanadenw kan ka ko dɔw faamu. Kabi bi tɛ, jamana mana ɲɛmaa mana Mali kɔnɔ yan min ko ko a bɛɛ ka ɲi, o yɛrɛ se tɛ jɔn ye. Ala ka masaya yɛrɛ bɛ yir'i la suko ni dugusajɛ cɛ. Ninnu bɛ fanga ta waati min, min tun b'u kɔnɔ ani min bɛ ka kɛ bi, u yɛrɛ b'a dɔn min ka ɲi jamanadenw ma, u bɛ t'o de sira fɛ sisan Falaye. A lawaleyatɔ, a sigitɔ sen kan, a n'a degun minnu bɛ bɔ don o don, se min b'u ye, fɛɛrɛ min b'u bolo, maa minnu bɛ sɔn ka u lamɛn ka se ka faamuyali k'a ko la, u n'olu b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. Falaye, depuis Ala ka diɲɛ da, jamana kelen kɔnɔ na, maa bɛɛ tɛ jɛ ka fɛn bɛɛ kɛ. Ala, an bɛ seli min fɔ, maa dɔw bɛ yen, olu tɛ seli o. Ala, an bɛ kerecɛnya min fɔ, maa bɛɛ tɛ kerecɛnya la o. Ala, an b'an ka tabiya kɔrɔ min fɔ, maa bɛɛ t'o la o. Ala yɛrɛ de ye kow kɛ ten cogo la Falaye, ka fɛn bɛɛ lajɛlen n'a sina da. N'i k'o tɛ kɛ, aa, fo n'i ye dugukolo kura dilan dɛ. N'o tɛ, ale de ye kelen ye. Dan tɛ, fɛn tɛ yen min tɛ fila ye Falaye. O la, an bɛ hakililajigi kɛ k'a yira bɛɛ la k'a fɔ an bɛ ka taa sira min fɛ, degun bɛ a la, gɛlɛyaw b'a la, nka kɔsa in na, irisilakaw fɛ yen Falaye, Asimi yɛrɛ y'i da don a la, an ka maaw hakili lajigin n'o ye. An bɛ kɛlɛ min na fana, n y'a fɔ, san kelen kɛlɛ tɛ, san fila kɛlɛ, san saba kɛlɛ tɛ. Kɛlɛ min don, dɔw bɛ décourager, ça c'est sûr, parce que c'est intense, ça ça use, ça ça tape, ça démoralise, mais il faut continuer. Tout ne peut pas être rose, hein. Il va toujours y avoir des moments difficiles, mais comme on dit, il faut toujours changer, il faut toujours transformer les difficultés en opportunités. Voilà. C'est comme quand vous êtes dans un avion. Un moment arrive, le commandant de bord dit: attacher les ceintures. Bientôt, nous allons rentrer dans une zone de turbulence. N'est-ce pas? Vous attachez, puis ça secoue un peu. Souvent, les gens ont peur. Après, on vient à la normale. Et puis, ça recommence encore jusqu'à destination. Donc, la vie est faite ainsi. Il va toujours avoir des moments de trou, des moments d'incertitude, des moments d'angoisse, des moments de peur. Ça fait partie. C'est ça qui fait même la beauté. Il faut aimer les défis. C'est ça qui fait la beauté. Il faut continuer. Donc, vraiment, c'est le message que je voudrais vraiment vous transmettre. Restez déterminé à jamais. Donc, par rapport aux acquis, AES baara minnu kɛ, n'i y'a jate an ye. Falaye, nin kuma fɔra Moskukaw fɛ yen, président ka bɔli laban na. Nin b'a to wolomasiri tabaw, olu t'u bolo jigin su ani tile. Wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ olu bolo bi Falaye, Tumutu marabolo la, kunna sininko, o wulikajɔ wolola mun na? Sɔgɔmada joona fɛ, a yera k'a fɔ min ye sɔrɔdasi mɔbili ladege dɔ, ale kun falen don tew minɛnw na, minɛn minnu n'u tun bɛ ka t'o dogo Ber ale masurunna na. Armée ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲinini kɛ k'a ye k'a fɔ Ber woroduguyanfan fɛ. Mɔbili min dogolen don ye fala ye, taji b'a kɔnɔ, wa min ye kɛlɛkɛminɛnw ye, o b'a kɔnɔ. Pankuru y'i to sanna k'a yɛlɛma k'a kɛ cɛncɛnmugu ye fala ye, ka tɛmɛ ni a ka ci ye. O tile kelen in kɔnɔna na fana, wolomasiri tabaw ye wulikajɔ kɛ lerekaw fɛ yen ka kɛ ni kibaruya jɔnjɔnw dili ye banbaanci wale juguya wale kɛbaa baden, k'olu fana fa u bololaminɛnw, n'o y'u ka kɛlɛkɛminɛnw ye, ani fɛn wɛrɛw, k'olu bɛɛ lajɛlen salo ka taa n'o ye. Armée ka wulikajɔ pankuruko ta nasira fɛ, o baaraw tora senna jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Basigi ni lafiya, tajiw bɛ se ka di cogo min, baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min, o hukumu kɔnɔna na sa, baro kɛlɛtigi ko sa ko min ye Nbɛwaninkaw fɛ yen, o t'anw ka dugu ye sa wa. Nbɛwani sɔrɔdasi minnu bɛ yen, olu wulila ka taa balo wɛrɛ la, ale ni balepɔn o kɛrɛfɛla la fala ye, kɔrɔn ni worodugu ni ɲɔgɔn cɛ, Dugabugukaw fɛ yen Ɲɔnɔ kɔnɔna na, banbaanci wale juguya wale kɛbaa maa 20, k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu fala ye. Kɛlɛkɛminɛn mun b'u bolo, k'olu bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'u ye, an'u ka magoɲɛminɛn wɛrɛw. Baro kɛlɛtigi ko ko baara min bɛ senna bi, o na to senna bi fo min ye jamanadenw ye, u ka taa ni ka segin ka nɔgɔya jamana fan 14 fɛ. Fala, nin kibaruya fɛn fɛn filɛ n'o bɛ ka di nin ye, nin baara fɛn fɛn filɛ n'o bɛ ka kɛ nin ye, ni maa maa y'i fili nin ko in sen fɛ ka ko kɛ ko min tɛ bɛn ka sariya bila k'i ta kɛ wolomasiri mɔgɔw la gosili de fala ye, Mali ale ye fɛɛrɛ sɔrɔ koyi. Sariyaso de bɛ yen min sigilen don banbaanci wale juguya wale kɛbaaw ka waleyaw kɔlɔsili la. Famakan Sise, ale bɛ baara kɛ o yɔrɔ in na yen, min ye juge d'instruction don, pôle spécialisé anti terrorisme ani crime transfrontalier. An ka jɛ k'a ka laseli lamɛn ka kɛɲɛ ni waleya minnu bɛ yen bi, n'o bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ. N'i ye an ka code pénal kura ta k'a lajɛ, o b'a fɔ ko maa o maa, ni kɛwale sugu o sugu ye, ni e de ye maaw wele ka taga jatigɛwale kɛli ma, walima ka maaw su k'u kɛ jatigɛwale kɛli kan, walima ka maaw su k'u kɛ damatɛmɛ wale la, siya woloma, farikolo woloma ani diinɛ woloma, walima ka taamaseerew carin, taamaseere minnu bɛ jatigɛwale yakubaya. N bɛ se ka misaliya dɔ d'i ma. Ni jatigɛwale kɛbaga mɔgɔ dɔ ye ou a jɛkulu dɔ ye kumakan dɔ fɔ réseau bɔlɔlɔ sanfɛ sisan, e maa dɔ ye o video walima o kumakan ta ka o carin, e k'a dabɔkun ye mun de ye? E b'o carinni min kɛ, e fɛ k'e bɛ ka kunnafoni de di, nka i bɛ ka jatigɛwale kɛbagaw ka baara de nɔgɔya, parce que olu ye kuma min fɔ, dabɔkun de ye, jatigɛwale yɛrɛ dabɔkun ye de ka maaw bagabaga, ka siranya sabati maaw dusukun na. Donc ni e ye o message fasugu carin, o kun tɛ dɔwɛrɛ ye, o o ye de dɔn ka jatigɛwale ka a yakubaya. E fɛ k'i bɛ ka mɔgɔw kunnafoni de, nka i bɛ ka tiɲɛli de carin. N'i ye kunnafoni jugu carin, kunnafoni jugu fana n'a kɔlɔlɔw de bɛ ɲɔgɔn na. Donc an b'a fɔ o la k'o ye apologie terrorisme de ye. Dɔ ye jatigɛwale kɛwale dɔ sɛbɛn k'a bila, e y'o ta, e fana y'a carin, e ye maaw su, a ma maaw su ka kɛ. Donc mun y'a sɛbɛn ani e mun y'a cari, aw bɛɛ ye kelen, o ɲangili kelen bɛ bɔra aw bɛɛ kan. An ka Mali sariya, o ko ko ni maa maa ka kɛwale kɛra olu dɔ la kelen ye, k'i bɛ se ka ɲangi san 5 kaso ka taa amende miliyɔn 1 na, i b'o sara. N'a y'a sɔrɔ jatigɛwale yakubali in kɛra bɔlɔlɔ sira de sanfɛ, sariya ko ko ɲangata bɛ se ka taa fo san 7 kaso, amende bɛ taa fo miliyɔn 2 la. N'i ko financement, mɔgɔ hakili bɛ wariko dɔrɔn de ma. Wariko bɛ se ka y'a la, mais kɛwale wɛrɛw bɛ se ka y'a la. N bɛ misaliya dɔ f'i ye. Ni e ye ɲɔ feerela ye, e bɛ ɲɔ bɔrɔ, e b'a feere 5000 100 kilo. Dɔw nana ka na tɔni 10 san e bolo, wa bɔrɔ kelen o kelen a y'a san 6000, 7000. I ye prix min fɔ, hali a ma tɛrɛmɛ ka tila ka taa o tɔni hakɛ san e bolo. E m'a tigi dɔn jagokɛla ye, i t'a jabala dɔn, foyi foyi. E fɛ e ka sɔrɔ de b'o la, e y'o feere o ma. N'i ye taara kɛ taji feerela ye, dɔw nana ka na 20 litres bidon 20 ou bien 30 fa k'a don a ka mobili kɔnɔ ka taga n'a ye. Bon, e t'a dɔn a tigilamɔgɔ a bɛ taa kɛ mun ye. Donc o ɲuman ye mun ye, i ka fɛɛrɛ kɛ k'a ɲɛɲini k'a dɔn mɔgɔ sugu jumɛn don, walima i ka fanga labɔ a kalama a ka se k'a dɔn nin ye mɔgɔ sugu jumɛn ye, taji nin bɛ sanna kun jumɛn kama. N'i m'o kɛ, ni i nana ka o feere o ma, n'o bɔra n'o ye ka taa o kɛ jatigɛwale kɛwale dɔ labɛnni ye, ni bɔ kɔrɔ kalama a sanna e mun bolo, donc i bɛ financement kɔnɔ. Falaye, o b'a to sa, premier ministre ale ka welewelemada kɛ k'a yira k'a fɔ nin waati in na, minisiri minnu bɛ yen n'olu ka baara bɛnnen don u ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigi waati gɛlɛmanw o ɲɛnamaliko kunna primature la, Falaye, kuma kelen pe de tun b'u bolo kununko: fɛɛrɛ kura jumɛn bɛ se ka sɔrɔ taji ka don ka labɔli kɛ Mali fan 14, malidenw bɛ se ka lafiya cogo di ka bɔ nin degun in kɔnɔna na? Premier ministre ko ko taa ni ka segin bana a ti maa to, Falaye, nka min ye folo ye, n'o ye ɲɛnamini ye sa, n'i sɔmina fɛ i b'i sigi, o bɛ dɔ bɔ a la. A ko bi k'a b'a ɲini a ka minisiriw fɛ, Falaye, wulikajɔ u k'o boloda, u yɛrɛ k'u sen bɔ u kɔnɔw kɔrɔ, u ka ye kɛnɛw kan, u ka bɔ birow kɔnɔ, u ka wulikajɔ kɛ ka t'u ɲɛda kow kɛcogo kan. Falaye, waleya fɔlɔ o y'o ye, o ɲininen don olu fɛ. Fɛɛrɛ minnu sigira sen kan, o ye k'a fɔ sa, min ye tajiko ta nasira la ye, taji mun bɛna ka bɔ an ka jamana kɔnɔ, Falaye, jamana kɔkan ka na, o taji bɛna cogo min na, n'o ye convoi ye, armée de b'a ko bɛɛ lajɛlen kɛ. Maa si tɛna na i to sira la tuguni ka karenin fara ko ne ka yɔrɔ bi yan, o bɔra a la pewu. Min ye taji tilacogo fana ye, maa minnu b'o baara kɛ, olu fana ka jateminɛ. Taji marayɔrɔ, Falaye, ko n'o y'a sɔrɔ a bɛ yen, o ka jateminɛ. Kura mun bɛna na jɔ, ko baara ko ka o teliya, yaasa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen fana bɛ se ka sɔrɔ, taji bɛ se ka lasago yɔrɔ minnu na nin waati in na, sabula jamana man ka to fiyewu ko taji t'a kɔnɔ tile kelen, tile fila. Min ye waleya bɛɛ la belebeleba ye, o ye juraw ye, ko nɔgɔya bɛna na kɛ u ye, Falaye, douane ko ta fanfɛla la. Ayiwa, nɔgɔya sugu jumɛn fɔlɔ? Aa, an k'a fɔ ɲɔgɔn ye dɛ, ko douane ko ta nasira fɛ, Falaye, minnu bɛ taa taji ta, k'u bɛna sɔn nɔgɔya kɛ u ye, taji bɛ se ka don cogo min na, mun bɛ ka don, u ka na n'olu ye fɔlɔ. Falaye, o fana kɛrɛfɛ tuguni, premier ministre ko an bɛ taa taji ta yɔrɔ minnu na, n'o o ye jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ kwajida la, an n'olu ka ko, an k'o fana lajɛ. O ye mun ye? Kumaɲɔgɔnya yɛrɛ ka don min ye an n'u ni ɲɔgɔn cɛ, an mago bɛ fɛn minnu na teliya la, o baara bɛ kɛ mana jamanaden minnu fɛ, Falaye, ka wuli k'u jɔ. Premier ministre ko sa ko n'i ye gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen ta k'a jateminɛ, Falaye, ko taji min b'an bolo k'a b'an bɔ han, nka a ti ka taa taasira de fɛ. O la sa, k'u bɛna fɛɛrɛ fɔlɔ min sigi, station-tigiw, sariya min b'a to ni station bɛ dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔ, ka station kɛ su ani tile, a ti datugu, taji ka feere su ni tile n'a bɛ yen kɔni. O fana mana tɛmɛ ka bɔ yen, Falaye, kamiyɔn minnu bɛ na ani sitɛni minnu na ka bɔ jamana kɔ kan, olu bɛɛ lajɛlen k'u sigi sen kelen kan, maa si kana taa fɛn wɛrɛ dilan min bɛ taa sira wɛrɛ fɛ taji diliko ta nasira la. K'u bɛna fɛɛrɛw fana sigi, lakodɔnniw ale ni ko ɲɛfɔliw, ka se ka kibaruya di fana kɛ, k'o fana sigi sen kan, sabula tuma caman maaw bɛ t'u to station dɔw da la, o b'a sɔrɔ station wɛrɛw la taji bɛ yen, Falaye, u jigin waatiw n'u don waatiw tɛ kɛ kelen ye. Premier ministre ko ko nin fɛɛrɛ in, minisiri kelen o kelen bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ han, Falaye, waati dɔ k'a kuma sira ten, n'an ye dɔ kɛ réunion ni bureau kɔnɔ sigi la, an ka bɔ o hukumu kɔnɔna na sa. Minisiri Fɔnba, i b'a dɔn k'a fɔ ale kɛlen don ka sifinw labɔ bi yaasa sɛn jumɛn de don, SNJ de don wa CNJ de don, ne tun ninnu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na yɛrɛ o. Falaye, ale ta ye jumɛn ye? CNJ, ɔhɔ. Ani baara minnu sigira sen, an ka Fɔnba lamɛn, min ye budɔn, munna budɔn taji tɛ kɛ budɔn kɔnɔ, an k'a lamɛn. Filanan ye min ye, o ye bidɔn ko ye. Bidɔn ko, pourquoi an bɛ ka kuma fɔ bidɔn ko? Kɔlɔlɔ b'a la, problème wɛrɛ b'a la. Kɔlɔlɔ ye min ye, essence ni pétrole tɛ kelen ye dɛ. Essence la, hali n'i ye étincelle kɛ essence, a b'a minɛ, a bɛ ci. Donc mɔgɔ minnu bɛ k'a ta ka taa n'u ye ka so, n'i y'a kɛ tobili kɛyɔrɔ kɛrɛfɛ, a bɛ se ka na ni kasara ye. N'i ye sigɛrɛti min a kɛrɛfɛ, a bɛ se ka na ni kasara ye. Na étincelle fɛn fɛn kɛra, a bɛ se ka na ni kasara ye. Donc o de la an ko ka kɔlɔsili kɛ, fɛn fɛn bɛ bidɔn ta ka taa stocker ka so, a bɛ ca ni tiɲɛni ye. N'a aw yɛrɛ y'a jateminɛ nin tile dama damani na, dɔw ka sow bɛ ka jeni, magasinw bɛ ka jeni. Dɔw ka baarakɛyɔrɔ bɛ ka jeni, a bɛ ka kɛ don o don, parce que dɔw kɛn bɛ k'a ta ka taa bila u ka so. O ye fɔlɔ ye. Filanan ye min ye bidɔnko fɛnɛ la, ni fɔlɔ ni a fɔra ko mɔgɔ kun kan ka na ka 10 litres 10 litres ta, bɛɛ bɛ se ka taa ka litiri damadamani ta k'i ka ci kɛ ka na le lendemain k'i ka litiri damadamani ta ka taa. Mais bi, dɔw de bɛ fɛ ka na, bidɔn falen b'u bolo, u bɛ bidɔn 3, 4, 5, 10. An ye ja dɔ yɛrɛ, dɔ nana ni sotarama ye, sotarama falen don bidɔn na k'a fa carburant na. Ni e y'o kɛ nin tension waati in na, c'est à dire que mɔgɔ wɛrɛ dɔ bɛ se ka na mun mago b'a la, o tɛna dɛsɛ k'a sɔrɔ, parce que e kɛn bɛ k'a bɛɛ cɛ k'a fɔ k'e kelen b'a ta ka taa n'a ye. Donc o de la an ko n ko ka dɔ bɔ bidɔn na, ka bidɔn kɛ ni hakiliko ye, hakili mun don, solidarité ko de don. I b'i ta ta mun bɛ bɛn i ma, n'i taara mɔgɔ wɛrɛ k'a ta ta mun bɛ bɛn a ma, o b'a permettre jama fanba bɛ se ka carburant sɔrɔ fɛrɛ la ni nɔgɔya ye. Mais ni mɔgɔ kelen nana ka sotarama fa ka taa n'a ye, ɔ i bɛna mɔgɔ caman niyɔrɔ ta o don, donc o bɛna na ni gɛlɛya dɔw ye. Donc o de la an ko n ko ka dɔ bɔ bidɔn ko la, c'est olu tiɲɛni fila de don. Ayiwa Falaye, premier ministre ko sisan minisiriw kana sigi tuguni. Fɔnba ale kɔni b'a sen kan, nka an t'a ɲini an tɔw fana fɛ Falaye, yan'an k'an sigi k'a fɔ ko nin bɛnkanna nin kan, i yɛrɛ tɛ bɔ i ka taa ko lajɛ. Ɔ ni o kɛra, n'i ye min ye, o lakali ka di n'i b'i ka biro kɔnɔ ye dɛ, sabula an ka baara ye problème yɛrɛ ye min, gɛlɛyaba ye min ye Falaye, fɛn o fɛn de bɛ bɛn bɛ kɛ fɛn o fɛn kan anw fɛ, n'a sɛbɛnna ka ban, o y'a bannen ye. Lakɔlɔsili kɔni tɛ, o ka dɔgɔ an fɛ yen kosɛbɛ. K'a fɔ ko nin sigira sen kan ko nin ka se ka kɛ ka ko ɲɛnabɔ, fɛɛrɛ ka sɔrɔ a la, maa minnu kan k'a lawaleya, minnu kan k'a lakɔlɔsi, k'a labato, k'a sigi sen kan, olu dan ye n'u bɔra réunion kɛyɔrɔ la ye. A fɔra a dann'o ma. Sisan ko k'a b'o la, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen, minisiri o minisiri bɛ yen, min dir'i ma, i ka wuli k'i jɔ i k'a baara kɛ yanni dɔgɔkun wɛrɛ cɛ. Falaye, an k'an sigi ka o fana jaabi lamɛn. Min ye tajiko ye hali bi Falaye, i b'a dɔn k'a fɔ ko Gawo ninnu kɔni ti k'olu kumakan mɛn. A sababu ye min ye, i b'o dɔn wa? Gawo taji de bɛ bɔ Niger, a bɛ tɛmɛ Labezanga de fɛ. Sɔrɔdasi minnu b'o baara la, sibiri tɛmɛnen olu bɔra Sirajɛkaw fɛ yen ka taji ta min ye sitɛrini 30 ye, ka don n'a ye ka bɔ Niger ka don n'a ye Gawo. Wolomasiri taba minnu bɛ AES bankun kan Falaye, o cɛdenw ni Mali armée, olu ye minɛn ninnu san k'u bɛɛ lajɛlen lana. A yirala yɛrɛ k'a fɔ ko taji yɛrɛ dɔrɔn tɛ koyi, min ye balo ni minɛn wɛrɛw bɛ a la ka bɔ Labezanga ka se Gawo. Min ye AES cɛdenw ye, olu nana bila yen, Mali wolomasiri tabaw y'a sɛnsɛn sa fo Gawo kɔnɔna na Falaye. Baara in kɔni ko a kɛcogo ɲɛna kosɛbɛ, o de la bi Gawokaw i tulo t'olu kumakan na. Nka Falaye, bɛɛ bɛ ɲinɛ maa mun kɔ nin ko in na, o ye sofɛriw ye. Sinakɔri maaw ka kunnafonidila, n'o ye Abubakar Kulubali ye, Grand B, ale ko ko laseli dɔ b'a bolo ka kɛɲɛ ni ko in kɛcogo ye, fɛɛrɛ dɔw b'u bolo, u fana bɛ se k'u hakilina di cogo min ani u ka hakɛ ko. Falaye, ninnu tɛ INPS la koyi. An ka jɛ ka Grand B lamɛn. An balimaw, aw ni ɲankuma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka jamanaw basigi. An ka cɛden minnu binna, Ala ka lahara sɔn ye. Minnu jogira, Ala ka nɔgɔya kɛ u ye. Minnu bɛ bolola, caman bilara, an b'a ɲini o minɛbagaw fɛ u ka sabali, u ka u tɔw bila, sabu mɔgɔ ɲɛnamaw de don. Ne tɔgɔ ye Abubakari Kulubali, n ye kunnafonidila ye Sinakɔrɔ Mali ka jɛkulu kɔnɔna na. Awa, an bɛna nin kumakan in ɲɛsin, awa, an ka, awa, lakanabagaw ma, ka kɛɲɛ ni an ka jateminɛw ye, awa, baara in kɔnɔna na, baara min de ko don ni o ye escorte ye, dɔw b'a wele ko ka convoi. Awa, kuma min na ni convoi bɛ bolila sira ninnu kan, anw ka jateminɛ na, awa, o vide fara, awa, o doniman kan, o bɛ taamasiyɛn min b'o kɔrɔ, a ka teli kojugu. O tuma k'a ɲini minnu bɛ taa ni convoi ye, awa, u ka dɔ bɔ, awa, boli la. Ka fara o kan, awa, baara kɛcogo, olu de b'a dɔn ka tɛmɛ anw kan, ni o ye lakanda ye, olu de ka baara de don. Nka anw ka jateminɛ fana na, n'o ye, awa, nin fana mɛn ka fara o ka baarakɛta kan, ni Ala sɔnn'a ma, ayiwa, wasa bɛ sɔrɔ. Ayiwa, hali bi a bɛ k'an bɛɛ lajɛlen sago ye. O tɛ dɔwɛrɛ ye, convoi min bɔra Zega waati laban in na, ni a donna Bamakɔ sura, awa, o convoi ye k'a bɔ Zega ka se Sikaso fo ka se Buguni ma ani k'a don Bamakɔ yan. Alhamdulilahi rabil alamin. Awa, o baara waɲɛ kɛra cogoya min na, wa finitigilakaw b'a faamu. An bɛ fɛ u ka lakana ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ten cogo la, kɛrɛnkɛrɛn ma i n'a fɔ ka bɔ Kajana, awa, ka na se fo Buguni. O ye lakana min kɛ ka bɔ Zegwa ka don Bamako, awa, k'o lakana kelen sabati Kajana ka sɔrɔ ka se fo Bamako ma. Donc ka bɔ Zegwa ka na fo Bamako, o lakana o sabatira cogoya min na, a bɛ o dɔn kosɛbɛ. An bɛ fɛ a ka Kajana sira in fana lakana kɛ ten cogo la, awa, ni ka, awa, a sabati kosɛbɛ. Fɛɛrɛ fana ka ɲini mobili minnu bɛ yen n'o tiɲɛna convoi kɔnɔna na, ɔ, a bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn kalama cogoya min. Mais Kajana sira in na, o ka gɛlɛn, o ka ɲɛdɔn ye, a ka gɛlɛn k'an panne sɔrɔ k'a ka dɔn k'e bɛ an panne na. N y'a fɔ cogoya min na, o ka kɛ kun kɛ o convoi baara kɛcogoya ye. Finitigilakaw b'o ɲɛdɔn, an tɛna an da don o baaraw kɛcogoya la bilen tuguni. Ka fara o kan, hali n'a sɔrɔla k'a fɔ ko, ayiwa, mobili sama girin dɔ fana tun sɔrɔla ka jɔ Zancɛbugu, fana tun bɛ fisaya. Tuma dɔ la, mobili dɔ ye gɛlɛya sɔrɔ, awa, u bɛ se ka sama cogo min na ka bɔ sira la, walima k'a dɔndɔnma ka dugu dɔ sɔrɔ, walasa maa wɛrɛ kana taa, awa, o mobili kɔnɔna fɛn k'a mako ye, walima ka gɛlɛya dɔ ta ka ɲɛsin, awa, o mobili n'a kɔnɔna fɛn ma. Ɔ, ni fɛɛrɛ fana tun bɛ se ka sɔrɔ koɲɛw na, o furancɛw kɔnɔna na, o tun bɛ fana tun bɛ fisaya kosɛbɛ. Nin hakilina damadama de tun bɛ yen, ani nin jateminɛ baara damadama de sɔrɔla an bolo nin waati in na, an bɛ min ɲɛfɔ fanga ɲɛna. Sanni an ka bɔ kɔrɔfɔ kɔnɔna na, awa, chauffeur caman nimisalen don bi, walima chauffeur caman tɔɔrɔlen don bi, k'a kun kɛ, awa, an tɛ INPS la, an tɛ AMO la, an dun ka, awa, hakɛw bɛ yen, a taara ka waleya de. O tuma an b'a ɲini fanga in fɛ, u ka a lajɛ joona joona yɛrɛ la, ka se ka chauffeur ka, awa, hakɛw waleya ka di o ma, ni o ye u ka convention collective des chauffeurs et conducteurs routiers du Mali ye privé. Mali mobilibolila min bɛ baara kɛ kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔ la, k'a daminɛ mobiliba fo ka taa se mobili fitinin ma, ɔ, olu ka, awa, josiyara, u ka hakɛw, u bɛɛ lajɛlen de bɛ nin gafe kofɔlen in kɔnɔ. N'a waleyara, chauffeur bɛɛ lajɛlen b'a yɛrɛ sɔrɔ INPS la, bɛɛ lajɛlen b'a yɛrɛ sɔrɔ AMO la, wa a bɛ baara fana tɔ diya an bolo, wa a b'a a to an b'a kelen ye. N'o tɛ, an bɛ Mali kɔrɔ kɔnɔ, awa, kabini Mali y'a yɛrɛ ta don min na, n'o ye indépendance ye. Walasa an ka se ka bɔ o Mali kɔrɔ kɔnɔ, awa, an filɛ ka an ka hakɛ min kuma fɔ sisan, n'o ye convention collective ye, n'o waleyara ka di anw ma, o b'a to an ma an yɛrɛ ye Mali kɔrɔ kɔnɔ. Fɛɛrɛ wɛrɛ min b'an bolo ka ɲɛfɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna halisa, mobili vide minnu bɛ bɔ ka taa jamana kɔ kan, u ka mobili videw ka boli de teliya k'o caya, n'o ye mobili lankolonw ye, citerne vide. Olu ka kɛ komi ɲinan kɛ olu kɔ, olu bɛ mɛn kosɛbɛ o jɔyɔrɔ la. Dɔw bɛ jɔ tile 20, tile 15 jɔyɔrɔ kelen na. Donc u ka mobili vide ka boli de caya kosɛbɛ. Ni mobili vide ka boli cayara kosɛbɛ, o b'a to minɛn nata doni donta fana bɛ caya. O bɛ se ka kɛ sababu ye ka camanba de bɔ, ayiwa, tajiko dɛsɛw la. Ayiwa, kuma dɔw jankato yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ, ka mobili vide labɔli caya, ka n'olu kɛra kosɛbɛ, i bɛ taa sɔrɔ olu bɛ bɛn ni minɛn min na. Bari sabu n'i y'a mɛn u taara minɛn dɔ ta ka na n'a ye, awa, mobili vide de bɛ yen. Donc ka vide bɔta, awa, olu convoi, olu bɔta caya yɛrɛ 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 de, a ka ca ala fɛ, o bɛ kɛ sababu ye sa, awa, tajiko dɛsɛ min bɛ kɛ kuma ni kuma, awa, o bɛɛ lajɛlen an bɛ ɲinɛ o kɔ. An balimaw, aw k'an bɛn waati nataw la ni kunnafoniya wɛrɛ min sɔrɔla yen, an n'o lase aw ma. Ala ka jamana basigi. Aw k'an bɛn, aw k'an bɛn. Wolomasiri tabaw ka wulikajɔ bɛ senna min ye dugukoloko ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tumutu marabolo la, Tɔnkakaw fɛ yen, dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min. U ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigi sen kan k'o tɔgɔ da ko Tasiga kɔmandan, n'o ye wolomasiri tabaw ka daga duurunan ɲɛmaa ye, ale kɔni ye a ka cɛdenw bila kɛnɛ kan sa kalo tile 6 ka taa sa tile 13 ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, maa min ka yamaruya kɔnɔna kun don, o tun ye kɔmandan Sanbu Kulubali ye. Wulikajɔ kɛkun tun ye min ye, Tɔnka n'a lamini ka se ka lakana don yen, faamuya ɲuman k'o don wolomasiri tabaw olu ni dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ, dugu marabolo ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo. Waleya in senfɛ sa, min ye armée ye, Falayi a tɛgɛlankolon ma se Tɔnka koyi, ko sika ko siyakaw fɛ yen ani arabebe ani minɛnw taara, minɛn minnu bɛ yen n'o ye balo ye, min ye furakɛli minɛnw, a taara n'o fana ye. Banbanci wale ni nijuguya kɛbaaw sigana kɛra maa minnu na o ko wulili senfɛ, u y'olu bɛɛ lajɛlen salo sira fɛ ka t'olu di gendarmelakaw ma. Min ye kɔmandan Kulubali ye, a ko nin wulikajɔ in bɛna n'a to wolomasiri tabaw ka taa ni ka segin a ka caya Tɔnka dugu kɔnɔna na, basigi ka se ka na cogo min na. Sabula Tɔnka yɛrɛ, e ko a fana ma kɛ sɛrikili ye wa? Sɛrikili b'a to Falayi Min ye mara ɲɛmaaw ka sigi u fɛ yen, min ye mara baarakɛlaw ka taa wolomasiri tabaw kan ka olu fana sigi u fɛ yen. Sɔrɔdasiw ka ntanya, o tun y'u siran kosɛbɛ Tɔnka yɛrɛ kɔnɔna na. Nka bi, armée bɛ ka taa ni ka segin ni baara minnu k'a kɔnɔna na, dugudenw ko k'o diyara olu ye, a y'u tin don ɲɔgɔn na. Wa olu bolo, nin baara ninnu ka to senna, basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min na, i n'a fɔ Tɔnkakaw yɛrɛ y'a ɲini cogo min. U ka mɛri, n'o ye Mamadu Konipo ye, a ko ale nisɔndiyara kosɛbɛ ka wolomasiri tabaw ye a ka marabolo kɔnɔna na. A ko a b'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Falayi, u nana ni balo min yɛrɛ ye, k'o nacogo ɲɛna kosɛbɛ, ani furakɛli min fana n'o farala kan, ko nin kɔni, olu tɛ se ka sɔrɔdasiw fo ka se a dan na. A ye welewelemada kɛ sa ko nin waleya ɲɔgɔnnaw, sɔrɔdasiw ka to k'o caya, yaasa danaya, basigi ni lafiya ani dunkafa, o bɛ se ka sabati cogo min Tɔnka ale kɔnɔna na. Ansɔngokaw fɛ yen, Indelima ni maa minnu b'a fɛ ka taa o dɔgɔ jɔ, Falayi, nin kalo in tile 13, banbaanci walekɛbaa dɔw y'olu da u disi kan. Kamiyɔnbaw nana dɔrɔn ka bɔ k'u jɔ ni marifa ye olu ɲɛkɔrɔ, k'u da u disi kan, fɛn fɛn b'u kun k'a bɛɛ lajɛlen mɔmɔ k'a bɔ ka taa ni a ye. Min ye nafolo ye, telefɔni ni bololaminɛn wɛrɛw, u y'a bɛɛ lajɛlen cɛ kilomɛtiri 10 Ansɔngo dugu ale masurunna na. Motikaw fɛ, funankɛnin dɔ san 15, ale su yera kari tɛmɛnen ji o sanfɛ Motikaw fɛ yen. O y'a sɔrɔ somaw kɔni kɛlen don ka nkamu da fan bɛɛ lajɛlen fɛ, u bɛ k'a ɲini bɔlɔnfurancɛw ni kinw kɔnɔna na. Min ye funankɛnin ye, k'a kun taar'i ko dankan na. Bi bi in na, maa minnu y'a su fogolen ye, olu kɔni ye jamana ɲɛmaaw olu ladɔnniya yanni a ka janaja olu bɛɛ lajɛlen ka kɛ Bakankun kɛrɛfɛla yɛrɛ la ye. Ko k'a yira bɛɛ la sa, nin waati in na, maaw k'u hakili to u denw na, sabula Moti ba falen don kosɛbɛ, wa a b'a kɛlɛkɛ bolo ka fana. Fala ye, muso minnu bɛ yen n'olu degera safunɛ dilan na, kɛrɛnkɛrɛnnenya Yorosokaw fɛ yen, muso 14 ka bɔ Yoroso n'a marabolo kɔnɔna na, olu ka kalankuncɛ kalanw kɛra tile 3. O kɔfɛ, safunɛ in dilanni, u delila a la, yaasa sa u yɛrɛ ka se ka bolomayɛlɛma kɛ u yɛrɛ ye. Safunɛji, safunɛ k'a kɛ kulukutu ye, ani safunɛ min bɛ yen ni o de eau de javel bɛ se ka ɲagami ɲɔgɔn na, ani fɛn wɛrɛ minnu bɛ yen sa n'olu bɛ se ka kɛ ka yɔrɔw ko, ka yɔrɔw saniya, u delila nin bɛɛ lajɛlen dilanni na. Min ye groupe Kone ye ani Cam Service, olu kɔni y'u dɛmɛ yaasa u ka se ka nin fɛn in kɛ, ka se k'u yɛrɛ boloma yɛlɛma. Kayikaw fɛ yen, pharmacie-tigiw, olu ni wolomasiri tabaw y'u bolo di ɲɔgɔn ma, yaasa wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛsin maaw ma sa, a b'a fɔ min ma ko yaala yaala furaw. Baabu in, a sigira sen kan ntɛnɛn tɛmɛnen. Min ye directeur régional la police, n'o ye Tapa Uri Jalo ye, ale kɔni bɛ ka galabu kɛnɛ min kɛ Kayi kɔnɔ bi, a ye fɛɛrɛ sigi sen kan ko ko ka jɛ nin fana ye sa, ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa yaala yaala fura a bɛ dɔgɔya Kayi kɔnɔna na cogo min. Falayi, baaraw ye tali kɛ mun na sa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ polisilakaw bolo, waleya bɛ se ka kɔn cogo min, farimasitigiw fana, olu fana n'u ka dɔnniyaw bɛ cogo min, fura yɛrɛ yɛrɛ minnu bɛ yen n'olu kan ka feere farimasiw kɔnɔna na, olu bɛ se ka lakana cogo min. Fan fila bɛɛ lajɛlen kɔni bɛnn'a kan ko nin ye waleya ɲuman ye. Nin na kɛ tare tare ye, o n'a to sa, maa caman bɛ taa yala yala fura la, olu na wuli sa ka ɲɛsin farimasiw ma. Min ye Kayi ale kɔnɔna na, Kucalakaw fɛ yen, tile 2 baara kɛra sa ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye. Min ye lujuraw ka denmisɛnnin minnu bɛ yen ni lujura b'olu la, ani minnu bɛ yen ni olu kɔni banamisɛnw bɛ u la. Fala ye, baara in sa, a kɔni sigira sen kan sa yaasa ka se ka ɲɛfɔli k'u ye cɛnimusoya tacogo ale ni bange kɔlɔsi kow bɛɛ lajɛlen bɛ a la. Min ye nin baara in ye sa, a kɔni kɛkun ye sa ka se ka ɲɛnawoloma bɔ baara la pewu. Lujuratɔ minnu bɛ Kucala kɔnɔna na, o bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na ka ye a ko kɛnɛ kan, u sen ka don ko in na. Min ye maa 30 ɲɔgɔnna ye ka bɔ lujuratɔw ka tɔnw kɔnɔna na, olu bɛɛ lajɛlen nana. Baarakɛbolo minnu bɛ yen, tile 2 kɔnɔna na, u ye ɲɛfɔli k'u ye. Pesi Mali ale ka bolodi ɲɔgɔnma don, ale ni nagakɔrɔ yiriwali baarakɛla minnu bɛ Kucala kɔnɔna na, yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na. Falayi, Mali ni Irisi san 65 bolodi ɲɔgɔnma k'a kɛra misali ye. Irisilakaw ka lasigiden b'an fɛ yan, n'o ye Igor Gromyko ye, ale ye barosigi kɛ kununko u ka lasigidenso kɔnɔna na sa ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye. A ko a ka barosigi tɛ tali kɛ dɔwɛrɛ kan koyi, Mali ni Irisi jamana ka san 65 bolodi ɲɔgɔn ma, k'a bɛ jira o sɛnɛ kan. Min ye bi a ko sinsinnen don kosɛbɛ bonya ni karama kɔnɔna na. Min ye lasigiden ye sa, a ye foli tanu kɛ ka ɲɛsin baarabaw ma minnu kɛra kabi lawale la fo bi irisilakaw fɛ an ka jamana kɔnɔ. Min ye yɔrɔbaw dilanni ko ta nasira la, kalanko ale ni kɛnɛyako, ka taa fara tajiko kan ale ni kuranko. Falayi, Gromyko a y'a yira sa k'a fɔ Asimi ye bɔko laban min kɛ Mɔsikukaw fɛ juin kalo tɛmɛnen, k'o y'a to ko kow yakubayara, fɛɛrɛ kuraw sigira sen kan, bolo dara sɛbɛn kuraw la, sɛbɛn kura minnu bɛna n'a to bi lafiya bɛna na don. Min ye maliyɛn 10,000 ɲɔgɔnna ye, olu kɔni sera k'u ka kalan kɛ irisilakaw fɛ yen. Irisilakaw kalanta nata in na, Falayi, U bɛna burusu min di ni maa minnu bɛ se ka garisɛgɛ sɔrɔ ka t'u fɛ, o ye burusi 600 ye. I y'a yira sa k'a fɔ ko min ye lasigiden ye sa, ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ a ka kuma kɔnɔna na, Irisi kɛlen don ka min ye wolomasiri tabaw k'olu senkɔrɔma don kosɛbɛ, bolodi ɲɔgɔnma min ye baara bɛ se ka kɛ cogo min na jamana lakana ni banbaanciwale wale kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ. A ko cɛsiri min bɛ ka kɛ an ka wolomasiri tabaw fɛ bi, Irisilakaw b'o fo, wa u bɛ k'o kɔlɔsi, u bɛ k'o dɛmɛ ta ka ɲɛsin o ma. Kalanko wolomasiri tabaw ka ta sira fɛ, min ye pankurun kalankow ye ka taa se kalan wɛrɛ kow ma, bonya ni karama kɔnɔna na, Mali yɛrɛ b'a fɛ ka baara minnu kɛ bi. Igor Gironi ko Mali ka sewa banbaanciwale kɛbaaw ka fala ye, k'o ye donko dɔrɔn ye, ko bi ko min ye jamana in ye k'a cɛsirilen don cogo min na k'i ɲɛsin a ko ma, ko a bɛna n'Ala sɔnna a ma. Min ye lasigiden ye, a y'i sinsin min kan sa, o ye ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na ye, olu bɛ dɛmɛ min kɛ Mali ye baloko ta nasira fɛ, angɛrɛ ale ni taji. A ko san 65 bolodi ɲɔgɔnma in wa, ko foyi tɛ se ka nin wuli tuguni, wa ko a sinsinna bɛn ni kelenya, jamanaw ka yiriwali ale ni min ye ɲɔgɔn bonya o hukumu kɔnɔna na. Seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na, Falayi, biennale ale kan ka kɛ Tumutukaw fɛ yen, nka biennale hukumu kɔnɔna na, Falayi, dayɛlɛli don ɲɛnajɛba de bɛ kɛ. O ɲɛnajɛ in sa, yaasa ka se ka o labɛn, Bamakɔ y'a baara dɔ sigira sen kan k'a daminɛ kununko la, a bɛ taa kuncɛ sa nin kalo in tile 18. O ye ka dɔnkɛla ɲɛnamaw ta, ale ni maa minnu bɛ se k'u kale kale, maa minnu bɛ se ka kobaw kɛ dɔn ta nasira fɛ, olu de bɛna taa biennale dayɛlɛli baara kɛ Tumutukaw fɛ yen. Maa kun fɔlɔw bɛ ta yan, u bɛ taa dafa Tumutukaw fɛ yen. O baara dira maa min ma sa bi, ni ale b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ, o ye Karimu Togola ye, a bɛ Sabalibugukaw fɛ yen. Tile 5 in kɔnɔna na, a bɛna n'a lajɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka ta yan kun fɔlɔ la, u bɛ taa kɛ ka Tumutukaw olu dafa. Min ye baara kɔni ye, a bɛ ka kɛ Sabalibugukaw fɛ yen. An ka taa ye, a ko kɔni bɛ nanzarakan na dɛ. Ce grand casting a pour objet aujourd'hui de sélectionner à partir d'aujourd'hui jusqu'au samedi 18 octobre 68 danseurs, musiciens et acrobates réunis qui iront retrouver 274 danseurs à Tombouctou. Au total, nous allons faire une chorégraphie qui sera composée de 333 danseurs et musiciens compris. Et le titre de la chorégraphie, c'est Kanouya, la force du lien culturel. Donc, comme vous l'avez si bien vu, nous avons donné des mouvements déjà. J'ai plus de 100 mouvements que j'ai recensés et que d'autres danseurs déjà ont appris durant le mois passé. Et c'est à travers ces mêmes rythmes, ces mêmes danses-là que je vais voir la capacité des uns et des autres à maîtriser rapidement les différents mouvements. Donc il y a des danses collectives qu'on va le faire et il y aura des démonstrations individuelles pour voir la capacité de chacun des danseurs. Parce que nous allons présenter une chorégraphie avec plus de 300 mouvements que j'ai déjà recensés. Ne nana ka na n présenter o la, wa n dalen b'a la, inshallah ne bɛ ta. An b'a dɔn cɛsiri min bɛ ani soli ka wuli min bɛ yen. An bɛ weleweleda kɛ jamana fanga ye, fangatigi yɛrɛ n'o ye Asimi Goyita ye. Nin ye baara dɔ daminɛlen ye nin bɛ anw denmisɛnnin caman bɛ, an tɛ baara la, an sigilen don ka na ka soli ka don yan centre Togola kɔnɔna la ka na farikolo ɲɛnajɛ, k'a yira k'a fɔ ko seko ni dɔnko bɛ anw sifinnakaw la, k'a yira k'a fɔ anw faso ka d'an ye. Bon, tiɲɛ yɛrɛ la, ne dalen don a la parce que ne b'a dɔn mɔgɔ min ye ne kalan, baara ka d'a ye, wa n fɛnɛ ye baara in ta sérieux la. Donc o yɛrɛ kama, ne yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ne dalen don n ka baara la, ne dalen don n karamɔgɔ la. Donc ne bɛ taa Tombouctou, sira foyi t'o la. Vous allez voir, à partir des répétitions, nous serons là tous les matins à partir de 8h et j'ai dit jusqu'à 16h. C'est ce que je les ai dit. Au lieu de venir travailler de 8h à midi, non. Nous, on va faire toute la journée en train de répéter pour que cette biennale qui coïncide avec l'année de la culture décrétée par son Excellence Assimi Goïta, le président de la République, puisse atteindre son objectif. Je ne peux pas terminer sans dire bravo quand même à notre ministre Daffé qui est en train de faire son mieux pour le développement de l'art sur tous les cieux du Mali, sur le plan national et international. Karimu Togola Badla Sabalibugukaw fɛ Falaye biennale na, ni kun ye chorégraphie monté, a kun gosi man di dɛ. Aha, k'a daminɛ 2003 la ka na se fo Sikasokaw fɛ yen, aa, a ka chorégraphie kun ci ka gɛlɛn dɛ. Min ye Togola ye, an b'a fo, a yɛrɛ tun bɛ jury la Moptikaw fɛ yen salon siniko. Ɔ, ɲinan fana, n b'a dɔn k'a fɔ a tɛna na kɛ a kɔ ni Ala sɔnna a ma. Kuma tɛ, baara fanba yɛrɛ dilen don a ma a ka se ka nin tulonkɛ ɲɛnajɛ daminɛ in kɛ cogo min na. Falaye, an bɛ taa Côte d'Ivoire. I b'a kalama k'a fɔ ko Seku Keyita, ale bɛ Côte d'Ivoire, a bɛ ka baaraba dɔ labɛn, baara min bɛna tali kɛ bɛn ni kelenya la jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ, yaasa ka se ka su in diya kosɛbɛ. N'o bɛna kɛ Mali kɔnɔ yan, a y'a yamaruya k'an ka ngaraba fila, min ye Ayisa Kone Kɔdiwarikaw fɛ yen, ale ni Ami Koyita Mali la, olu de bɛna na su in ɲɛnajɛ fan dɔw kɛ. Nka an ka seko ni dɔnko tigilamaw, k'a daminɛ Umu Sangarew la, Baseku Kuyate, Baba ni min ye Bigini ni Mariambaw ye, olu bɛɛ lajɛlen, u ni Seku bɛna na baara kɛ. Falaye, dɔn ni dɔn belebeleba ka bɛn ni kalo nata in ye, yaasa min ye année de cinquantenaire hukumu kɔnɔna na, maaw bɛ se k'o ye cogo min. Ɔ, bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ nin waati laban in na, kuma caman fɔra Ami Koyita ale ni Ayisa Kone ni ɲɔgɔn cɛ. Falaye, yaasa ka se k'o ko fiɲɛ b'o la pewu, Seku ye fɛɛrɛ sigi sen kan ni k'a fila bɛɛ lajɛlen yɛrɛ wele k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ Kɔdiwari fɔlɔ. N'i y'a mɛn a bɛ jɛ ka répétition kɛ, a bɛ jɛ ka dɔnkili da, Falaye, furukufuruku ka ban ni ɲɔgɔn cɛ. O la, kunun na sini ko min ye Ami Koyita ye, ale ye pankuru ta ka taa se Kɔdiwarikaw fɛ yen, o kunbɛli kɛnɛ, an ka taa o kan. an b'a fo nin waati in na. Ale bɛ Grand Bassam, baara min bɛ sen na, n'o o ye soirée ba in ye Falaye. A labanni baara daminɛ, nin y'a kalo 3 ye sisan sa. A sera a artisiw ka yɔrɔ ma, dɔnkɛyɔrɔ b'a dilanna ka ban. Min ye artisiw kumakanw ka don ka bɛn ni dɔnsenw ye, o baara de bɛna na daminɛ. Komi ninnu fila, olu de y'a tête d'affiche ye, olu fila bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɔlɔ, après an tɔw n'u u tɔw n'u u tɔw n'u sɔrɔ yen. An bɛ t'e fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na ni kɔkan kibaruyaw ye. Lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari, Somatra, ne ka kari, Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛma ma. Somatra, fiɲɛ foroko, Somatra, ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa, kiliyanw, aw bɛ Falaye, AES ni CEDEAO, i b'a dɔn kɔni k'a fɔ olu kɔni farala ka bɔ ɲɔgɔn na. Min ye CEDEAO ye, kabini janvier kalo tɛmɛnen tile 29, ale sɔnna sa ko AES ko u kɔni tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la tuguni. Nka baaraw bɛ ka labɛn sa, fara ɲɔgɔn na in tɔ bɛ se ka sinsin cogo min. Nka yann'o cɛ, AES jamana saba in, olu ka maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ baara kɛ CEDEAO kuluw kɔnɔna na, Falaye, bataki cira olu ma k'a f'u ɲɛna k'u ka baara ko a banna, a mɛnna. Maa 135 min bɛ yen n'o ye fonctionnaire ye, olu kɔni ka baara kuncɛra septembre kalo tɛmɛnen tile 30. K'u fɔra k'u ka kasa kuru. Min ye a yira k'a fɔ sa, 15 olu kɔni tun bɛ yen sa, tile 15 o kun dir'u ma sa yaasa u ka se ka baara tɔw kɛ. CEDEAO ale ko sa nin waati in na, ale ye welewelemada kɛ ni maa 135, Falaye, u bɛ se ka nɔrɔ bila cogo min na ka maa wɛrɛ bila u nɔ na. Ale y'o baaraw olu daminɛ, sabula u jɔyɔrɔ labilalen don. Kamerunukaw fɛ yen, u ka jamana kɔnɔna na, mara kamabɔli minisiri ni ale bɛ kalata labɛn, a y'a ka dusumakoya yira kosɛbɛ ka kɛ ni cɛbɔ ye, cɛbɔ min bɛ yen n'o ye Isa Coroma ye Bakari. Ale kun y'a yira k'ale ye se sɔrɔ kabini kalata dugusajɛ kununko. Min ye minisiri ye sa, o ko k'o kuma na ko mun kɛra, ko ale min bɛ baara kunna, ale min kan ka jaabi di, ale bɛ se cogo di ka bɔ a yɛrɛ ma ten ka bɔ k'a sɔrɔ ale yɛrɛ minisiri kuturu ma kuma kosɛbɛ, k'a ye waleya min kɛ nin ye, ko nin tɛ bɛn, nin ye sariya sɔsɔ ye, ko wa k'a bɛ se ka na ni futinɛ ye u ka jamana kɔnɔ, k'u b'a ɲini a fɛ, Falaye, a bɛ ka waleya min kɛ nin ye, a k'o dabila. Min ye jamana ɲɛmaaw ye, a k'olu kɔnɔ, olu ka jaabi di yaasa jamana bɛ se ka kisi jolibɔn ma cogo min na. Madagaskarikaw fɛ yen, ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Andry Rajoelina ye, ale kɔni ja Faransi nationalité b'a bolo, Falaye, u ye a ta caw ni pankuruncininin dɔ ye sa ka taa bila min ye île Saint Maurice o sanfɛ. A tora o yɔrɔ la sa kɔsa in na, a yira sa k'a fɔ ko min ye Faransi ka kelenw ye, u nana ta Kaza fana na tuguni ka taga ni a ye min ye Faransi ale gunkan dugu dɔ la tuguni. Falaye, Rajoelina yɛrɛ kɔni e ko ko a ma kɛ président kɔrɔ ye tunga fɛ ka ban wa, sabula ale tɛ dugu kɔnɔ, ale b'a fɛ ka baaraw ka kɛ cogo min na, a tɛ ka na taa o sira fɛ. Sɔrɔdasiw ni maa minnu ye wulikajɔ yɛrɛ kun boloda, n'a bɛ fɔ o ma ko génération Z maaw, olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma fanga ta k'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ. O sɔrɔdasi kelenw yɛrɛ ko sa k'olu ni jamanadenw n'u bolo di ɲɔgɔn ma, ko sabula fanga kɔni olu y'a ta ka ban. Wasabulon kɔnɔna na, u taara yen, min ye président ye, ka taa kalafili, ka taa bolokɔrɔta kɛ ka jamanakuntigi k'ale bɔ jamanakuntigiya la pewu wasabulon o kɔnɔna na. Bɛlizikaw fɛ yen, maa 80,000, Falaye, olu futunina kununko. A yira sa k'a fɔ ko min ye sɔrɔdasiw bɛ lakɔlɔsili min k'u fɛ yen, minɛn minnu b'olu bolo sa, o bɛ taa maa 60,000 de la. Min ye ni maa 80,000 sa, k'olu kɔni ka futuni ma kɛ dɔwɛrɛ ye koyi, gouvernement min sigira sen kan Bɛlizikaw fɛ yen, k'o ti bɛɛ fɛla ye bi. Nisɔngoya ale kun ye o ye, sabula min ye o gouvernement in ye, Falaye, k'a bɛna na dɔ tigɛ ka bɔ musaka la, n'o ye san wɛrɛ musaka ye, ko jamana fanba, jamanaden fanba ko k'u ma jɛn ni o ye bi, u ma jɛn n'o ye sini. Tournoi UFOA farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ, Falaye, ale fana sera sɛkili saba siriyɔrɔ la sa koyi. Ni Ala sɔnna a ma, bi demi-finale olu bɛ daminɛ. Min ye match de poule olu bannen kɔfɛ pewu, A yira sa k'a fɔ ko bi ni Ala sɔnna a ma, Mamadu Konate la lazara waati, Senegali ale ni Gine Bisawo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O mana tɛmɛ ka bɔ sa, Mali ale ni Laginɛ, olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 19. Min ye tako fɔlɔ in kɔnɔna ye, fala ye ntolaci 12 min kɛra bi, 36 o de donna. O b'a yira sa ko ntolaci kelen o kelen na sa, bi 3 sera ka don. Bi 23, 36 in ka fala ye, o bɛɛ donna Mali ka jɛkulu kɔnɔna na, n'o ye groupe A ye. Min ye Gine Bisawo ye, ale ni Gambi ni Liberia, olu de tun b'o groupe kɔnɔ ani Mali. Groupe dɔ in kɔnɔna na sa, min ye Senegal, Guinée, Sierra Leone ale ni Mauritanie, olu de tun b'olu kɔnɔna na. Maa mun bɛ yen n'olu ye celu dasi ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan, jamana min ye celuba dasi, o ye Mali ye siɲɛ 9 bɔko 3 la. Filanan, o ye Guinée Bissau ye siɲɛ 7. Min ye saba saba tɔw sa, olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ la Guinée ale ni Senegal ye. Farikolo ɲɛnajɛ min sa, n'o ye ntolaci min ye ni biba donn'o la, o ye Mali ale ni Liberia ye. Tulon daminɛ don 6-0. Min ye nin denmisɛnninlaka ninnu ye, u ka jɛkuluw fana kɔnɔna na sa, jamana minnu bɛ yen bi n'olu kɔni ka défense tɛ sɔn fiyewu, u tɛ bi ta kosɛbɛ, o ye Guinée Bissau ale ni la Guinée ye ani Senegali. Sabula ko min ye olu ye, fala ye, e ko bi kelen de ma don u kun wa? Maa minnu bɛ yen n'o kɔni ka bi don ta ka ca ni bɛɛ lajɛlen ta ye sa, a bɛ se ka yira sa k'a fɔ ko n'olu sera ka biba don a yan'o yɛrɛ cɛ fɔlɔ, minnu bɛ ni biba donn'u la, fala ye, o ye Liberia b'o ten kan han, bi 14 de donna ale la. Ɔ jamana min bɛ yen sa ni ale kɔni ma bi bɛrɛ ta sa, o ye jamana kelen ye, bi kelen pe dɔrɔn de donna o la, o ye o ye Liberia sa kɛ, ale de sera ka bi kelen don wa, bi 14 o de donna ale la. Sierra Leone, bi 6 o donna ale la. Min ye Gambi ye, bi 4 donna ale la. N'i ye ko in bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ sa, i b'a ye k'a fɔ sa ko min ye Guinée Bissau kɔni ye, ale de kɔni bɛ ten kan nin waati in na, fala ye. Kuma tɛ anw yɛrɛ ka gurupu kɔnɔna na, kuru 7 b'a bolo, a bɛ Mali ɲɛ. Mali ye kuru 6, kuru 5 ye. La Guinée, ale fana sera ka i jɔ a ka ko ɲɛmaya la koyi, bɔko 3 fana na, ale fana ye ɲɛ ta ye. Min ye Senegali ka sɔrɔ ka da o kan sa, o de la min ye demi-finale la, a ko bɛna kɛ tan cogo in na. Anw ni La Guinée bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ an diɲɔ. Min ye Senegali ye, ale ni Guinée Bissau bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, fala ye, o de fɔlɔ bɛ tan. Ɔ ko n'i ye denmisɛnninw ka nin ntolatan in ta k'a lajɛ sa, min ye celudasilabaw fana bɛ a la han, fala ye, maa minnu bɛ bɛɛ ɲɛ a ko la, e k'o tɛ Guinéekaw ka Guinée Bissaukaw ka Joao Hino Balde ale ni Ablaye Toure, olu ye bi 3 3 don, olu de ka celu ka ca ni bɛɛ lajɛlen ta ye. Olu kɔfɛ sa, min ye Guinée Bissaukaw ka Iliwaldo, bi 2 b'ale bolo, ale ni Basage, o fana bi don. Samba Keita, n'o ye anw ka anw ka denmisɛnninw ka avant-centre ye, o fana bɛ bidonbaw la, minnu ye bi 2 2 sɔrɔ ka don farikolo ɲɛnajɛ in ale kɛnɛ kan. Ni Ala sɔnna ma, bi demi-finale olu bɛ daminɛ. Fala ye, min ye coupe du monde ye, jamana 9 min kan ka taa farafinna tɔgɔ la, o jamana 9 bɛɛ lajɛlen dɔnna kununko. Sabula a yera k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ tɔw tun bɛ yen kunun, olu bɛɛ lajɛlen kuncɛra pewu. Afrique du Sud, Algérie, Cap Vert, Côte d'Ivoire, Égypte, Ghana, Maroc, Tunisie ani Sénégal, olu de ye jamana 9 ye minnu y'u ka billet sɔrɔ kununko. Wɔlɔfɔw fɛ yen, min ye Sadio Mane ye, a y'a yira tiɲɛ na ani jala ka kan wa, min ye Sénégal ɲɛjɔyɔrɔ bɛ se ka k'a ye farikolo ɲɛnajɛbaw olu kɛnɛ kan. Min ye kununko ye, Sénégal kɔni ale ye Mauritanie dasi 4-1. Min ye farikolo ɲɛnajɛ in ye, u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan. A kɛra ɲɛnajɛba ye Dakar ale kɔnɔna na kununko. Fala, i b'a dɔn wa, diɲɛ kɔnɔ jamana minnu ka kalekan ye kelen, o ye Mali ni Senegali de ye. Drapeau ni lolo in bɔra a la, an ka drapeau bɛɛ ye kelen ye, un peuple, un but, une foi. Wa hali n'i ye u ka hymne ta k'a lajɛ, jata fasa don dɛ, e ka to k'a lamɛn bani. Wɔlɔfɔw, u ye ɲɛnajɛba de kɛ kununko u ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ na, yaasa min ye nisɔndiya ye k'o yira kosɛbɛ. Fala ye, an kun bɛ ka jate mun kɛ, i ka kalikili, a kalikili yɛlɛmana dɛ. Sisan jamana 4 min bɛ yen n'olu kan ka taa novembre kalo nata in na Marɔkukaw fɛ ka taa baraji tan, fala ye, o ye Cameroun ye, Nigeria, Gabon, olu de kan ka taa. Nka Burkina, ale ma se ka garisɛgɛ sɔrɔ nin ko in na han. I bɛ se k'a jateminɛ sisan, jamana minnu bɛ yen kɔni, o ye ninnu de ye. A yirala sa k'a fɔ ko min ye farikolo ɲɛnajɛ in yɛrɛ sa, n'o ye baraji in ye, jamana kelen de bɛ taa 4 in cɛ la Marɔkukaw fɛ yen, o bɛ sɔrɔ ka taa baraji international fana kɛnɛ kan. O fana bɛna kɛ yanni Coupe du monde cɛ. Hakili la, o kan ka kɛ janvier ou bien février waati, sabula marisi o b'a sɔrɔ jamana fɛn fɛn kan ka taa, a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ dɔnna ka ban pewu. Coupe d'Afrique min kan ka kɛ Marɔkaw fɛ, Falaye, ko maa kan ka mun dɔn a ko kan? Min ye farikolo ɲɛnajɛ in ye sa, ale bɛna na daminɛ décembre kalo tile 21 ka taa kun fori janvier kalo tile 18 san 2026. Nin bɛ k'a tako 35nan ye. Min ye Marɔkukaw ye, u siɲɛ filanan ka farikolo ɲɛnajɛ in k'ale bisimila. Min ye Marɔku ye sa, u kɛlen don sa k'u ka dugubaw kɔni caman ta. I b'a dɔn k'a fɔ ko min ye Côte d'Ivoire ye, ale kɔni bɛ ye kɛnɛ kan, sabula jɔnjɔn b'ale bolo. Min ye Maroc yɛrɛ ye, ale fana bɛ ko in kɛnɛ kan ye. Falaye, jamana in kɔnɔna na sa, u kɛlen don ka ko labɛn cogo min, o ye k'a fɔ sa, kabini fɔlɔ, min ye Maroc ye, a yɛrɛ delila ka Coupe d'Afrique labɛn. Falaye, o kun kɛra san 1988, n'o ye 88 ye. O bɔlen kɔ a la sa, zen ta o jama ka ca, n'o y'a sɔrɔ o kun ye ekipu 8 ye, zen ta bɛna kɛ ekipu 24 ye. O de bɛna sigi gurupu 6 kɔnɔna na. Gurupu 6 minnu kɔnɔna na sa, fila fɔlɔw, olu kɔni bɛ qualifié ka taa min ye turu filanan na. Min ye naaninan sabananw ye, olu bɛ taa ka fara olu kan, u bɛ sɔrɔ ka taa huitième de finale k'o dasili daminɛ. N'a sera o yɔrɔ ma, Falaye, n'i cira, i bɛ t'i ka so. Match bɛɛ lajɛlen na kɔni, n'a sera huitième de finale la, i ye cira, kuma caman tɛ yen koyi. Wa n'aw dɛsɛra ɲɔgɔn na, a bɛ taa penalty tan na, o de b'aw fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Farikolo ɲɛnajɛ in, y'a f'i ɲɛna cogo min na, a bɛna kɛ dugu minnu na sa, u y'olu duguw fana tɔgɔ fɔ koyi, sabula a kun fɔlɔ kɔni, min ye match dayɛlɛ don ye, o bɛ kɛ Arabakaw fɛ yen. O bɛna bɛn sa, min ye Maroc, ale ni Comore de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, fɛn min ma sa ko Stade Prince Moulay Abdallah, a bɛ taa o kɔnɔna na. Dugu tɔw sa, balontan kan ka kɛ yɔrɔ min na, o ye Araba ye: Casablanca, Marrakech, Fès, Tanger ani Agadir. Olu y'u ka dugu ye sa, dugu minnu sugandira yaasa ka se ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ ninnu na. A bɛɛ lajɛlen maa 70, maa 70,600 ka taa se maa 60,100 ma, olu de bɛ ku andulati kɛnɛ bɛɛ lajɛlen kelen kelen kɔnɔna na. Falaye, billet ko ni Ala sɔnna ma, ko billet bɛ feere bɔlɔlɔ de kan han. Olu tɛ fɛ k'u ta kɛ an ka taa an jɔ aran na tuguni. Ɔ maa maa kan ka taa Maroc fana, u ye fɛɛrɛw fana sigi sen kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw bɛ se ka fɛnw sɔrɔ cogo min na, min ye o papiyew sɔrɔ cogo ye. Kabini i taatɔ, Falaye, i tɛ taa warimugu baara kɛ yen koyi. I bɛ pa i bɛ i bugunatigɛ, i bugunatigɛ de bɛ taa don bɔlɔlɔ kɔnɔ. N'o y'a sɔrɔ e ye invité don, comme ça i ye journaliste ye, i accrédité le, billet ta t'e ma. Nka n'e kɔni taa kun don k'i bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ in lajɛ, i ka sanni n'i ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛna taa sigi fɛn min kan, yaasa i ka se ka billet in san, fo carte visa ka k'i bolo. U kɛlen don ka fɛn min sigi bɔlɔlɔ kan sa, n'o ye application ye, o tɔgɔ ye ko Yala. I b'i tɔgɔ sɛbɛn o la yaasa i bɛ se k'i ka billet san cogo min na. Wa ko billet kun fɔlɔ feereli yɛrɛ daminɛna kunasini ko octobre kalo tile 13, parce que i b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw bɛ billet ta de. N'i ye balontan lajɛ sisan, e bɛ se k'a fɔ sisan ko Mali Maroc, e bɛ se k'a fɔ ko bon, a ye billet kelen feere ne ma, i b'a wari sara. E nana, i mana sa, o y'i kungo ye. Ɔhɔ, e b'a kalama, tubabu dugu ninnu ta bɛ kɛ ten de. Anw de b'a to fo balontan don ka taa jɔ k'an bɛ billet san. Voilà, donc nin bɛ dan sigi an ka bi sɔgɔmada in na kibaruya la, kibaruya min dira ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ. An bɛ dugawu kɛ sa ko Ala ka tile hɛrɛ caya. Min ye kibaruya tɔw ye, n'Ala sɔnna ma, nɛgɛ kanɲɛ 18, Famara Berete, ale nana ka na o d'aw ma. A k'an bɛn. Complexe scolaire Mamadu Kamara ni so kologiriya bɛ bɔ a soubassement ɲuman na, denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadu Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabɔlen don a kama, denmisɛn buruburu ka kalanso, jardin d'enfants, fo ka taa se duguma kalanso fondamental. Wa fɛn mun bɛ complexe Mamadu Kamara la mun tɛ fan tɔw la, n'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na, dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye. Tɔgɔsɛbɛnw daminɛna kabi sɛptanburukalo tile 10. Wa tɔgɔsɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki. Jardin kalosara ye 2000, primaire ta ye 3000. Complexe scolaire Mamadu Kamara dagalen filɛ Banakabugu, Cour suprême masurunya la. A y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01. A ye wuli.